ma mali kunnafoni lajɛbagaw an b'aw fo danti foli min na bi an b'aw ka émission mandi sanfɛ n'o ye sigidolo ye sigidolo ye émission ye min labɛnnen don mali kunnafoni fɛ walasa k'aw ladɔnniya aw ka artistes ka vie kan an'u ka actualité o hokumu kɔnɔna na an ka wele sera artiste belebeleba fila ma bi n'o ye Général Balodi ye ani Kuyate bi ka di olu de b'an ka plateau kan bi aw bisimila ni Balodi Saha. I bɛ se k'i présenter an filɛbagaw la. Ok, n bɛ foli lase an filɛlibaga bɛɛ lajɛlen ma. Vraiment an welela a diyara ni an nana wele jaabi. Ne ni n balimakɛ ani n kɔrɔkɛ n'o ye Général Balodi ye. Ala kana foyi kɛ mɔgɔ si la. Amina yarabi. Général Balodi. Voilà, on y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan ni n balimamuso ni muso tɔgɔ ma muso. Ah ok, i muso tɔgɔ de ye Umu ye. Ok, o bisimila an ka plateau kan. O nana an ka wele jaabi o diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Balodi, mais pour que an filɛbagaw ka dɔn ko Balodi b'an bolo yan bi n bɛ fɛ Balodi ka acapella kɛ an ye fɔlɔ an ka sɔrɔ ka don question kɔnɔna na. Manɔ tɛ Ala de y'a k'aw ye ne fatɔma i kana juguya. Manɔ tɛ Ala de y'a k'aw ye Ala de y'a k'an ye masa de y'a k'aw ye Latifu masa de y'a k'an ye Ala de y'a k'an ye fama de y'a k'an ye. Voilà, j'espère que mɔgɔw kan ka nin dɔn. Bɛɛ bɛ nin dɔn. Jɛmɛ ta yɛrɛ fɔ tumati manifinw de b'a fɔ tuma bɛɛ balan ta yɛrɛ fɔ tumati manifinw de b'a fɔ dunun ta yɛrɛ fɔ manifinw de b'a fɔ Ala tɔgɔ ta yɛrɛ sɛbɛn moriw de b'a sɛbɛn n'a sɛbɛnna jɔn de b'a jaabi masa Ala de b'a jaabi waati jaabi bɛɛ bolo a ti jaabi bɛɛ bolo. Voilà, merci. A ti jaabi bɛɛ bolo a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni TV kan. Umu. Namu. An bɛ fɛ ka dɔn Umu i donna musique kɔnɔ cogo di? Musique diyara e ye cogo di? Même si ni bɛɛ b'a dɔn ko Kuyatelakaw bɛɛ b'a dɔn ko musique bɛ yen n'i ko Kuyate dɔrɔn an b'a dɔn ko jeli don. O ye tiɲɛ. Nka e yɛrɛ a diyara e ye cogo di ka na dɔnkili da? Bon i ka o ɲininkali diyara n ye. N y'o de fɔ n ko fɛn o fɛn n'i y'a kanu i bɛ k'a ye. Tiɲɛ don an bɔra jeliw la ne y'o de fɔ dɔnkilidala t'anw fɛ yen dɔnkilidala ma bɔ anw fɛ yen. Awɔ dɔnkilida ye dakan de ye. Ni Ala y'i kunkili n'a ka ye n'i y'a kanu dɔrɔn i bɛ k'a ye. Ni Ala k'i bɛ kɛ min ye i bɛ k'o ye. Donc ne ye dɔnkilida daminɛ depuis n ka dɔgɔn. Awɔ ni ye dɔnkili min mɛn n'a diyara n ye n b'a ladege n bɛ se k'a da. Mɔgɔw tun b'a fɔ nin dennin bɛ kɛ dɔnkilidala ye don dɔ la dɛ. Mɔgɔw ye n encouragé donc n nana kɛ n ka baara ye alhamdulilayi. Ok Umu, i ko fɛn bɛɛ ye dakan ye o ye tiɲɛ ye mais Umu an ɲɛ b'i la bi i ka dɔnkiliw i ka dɔnkili dɔ yɛrɛ bɛ yen o y'i lakodɔn kosɛbɛ kosɛbɛ i tun dɔɔnin don dɛ mais o y'i lakodɔn kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ fɛ i ka don n'o ye fana an ka sɔrɔ ka taa question na. I n'a fɔ dɔnkili jumɛn? E t'o dɔn? Ne t'o dɔn fo ne y'o fɔ ne ye. Merci k'a la. Awɔ. Umu, i ka dɔnkili dɔ bɛ jinɛ dɔnkili de don. Awɔ. Awɔ n bɛ fɛ i ka taa n'o ye Tamba Fasa. Tamba Fasa voilà parce que jinɛ dɔnkili caman dara. Awɔ. N'u y'i kɛlɛ mɔgɔ lankolon ma n'i kɛlɛ i kana kuma n'u y'i kɛlɛ yɛrɛ ɲabali ma n'i kɛlɛ i kana fɛn fɔ ko jɔnni b'a ɲɛnabɔ ngo i na cɛ Tamba b'a ɲɛnabɔ i ye jɔnni b'a ɲɛnabɔ Matu cɛ Tamba b'a ɲɛnabɔ i kana kuma kɛlɛ jo kiri jo Bambi de Tamba wilila jo kiri jo Siribɔ dama jo kiri jo Ima de Tamba kɛlɛ jo kiri jo Bambi de Tamba. Umu, merci. N'i taara i ka page kan i b'a ye c'est vrai que i bɛ dɔnkili wɛrɛw da mais i ka jinɛ fasa da de ka ca i bɛ se k'o ɲɛfɔ an ye? Tiɲɛ don n bɛ dɔnkili wɛrɛw da i n'a fɔ bamanan dɔnkili ne yɛrɛ y'a daminɛ ni bamanan dɔnkili de ye n bɛ bamanan dɔnkili de da n bɛ se k'a fɔ yɛrɛ n ka base ye bamanan dɔnkili ye nka n ka jinɛ dɔnkili ka di mɔgɔw ye baara filɛ i b'o de jateminɛ i bɛ min da n'a bɛ diya mɔgɔw ye i b'o de kɛ ka caya wa fɛnɛ alhamdulilayi ne yɛrɛ ka nafa sɔrɔ dɔnkilida la a sɔrɔla jinɛ dɔnkili de la mɔgɔw bɛ ne ta sumu la n bɛ wariw sɔrɔ n bɛ finiw sɔrɔ nka ne ye fɛn o fɛn sɔrɔ ko alhamdulilayi a bɛɛ sɔrɔla jinɛ dɔnkilida de la
o ye bɛɛ n'i dakan de jinɛko yɛrɛ ye dakan ye o ye tiɲɛ ye awɔ faamuyali sɔrɔla o la a sinon mɔgɔw ko caman ye ɲininkali kɛ ko yali yɛrɛ de ye jinɛtigi ye wa je sais pas a bɛ jinɛfɔli da a ka dɔnkili bɛ don mɔgɔ fɛ i bɛ toujours mɔgɔw b'u snapper i ka TikTok kan caman ye ɲininkali kɛ yan'an ka na émission in na ko an ka ɲininka ni a yɛrɛ de bɛ jinɛfɔli kɛ wa cogo jumɛn de don o ɲininkali fɛnɛ diyara n ye ayi ne tɛ jinɛtigi ye ne ye dɔnkilidala dɔrɔn de ye ne ye jinɛ dɔnkilidala de ye n ye bamanan dɔnkilidala n bɛ dɔnkili bɛɛ da ne bɛ dɔnkili sugu bɛɛ lajɛlen da nka ne tɛ jinɛtigi ye awɔ ok faamuyali sɔrɔla o la an bɛ ka na général la Sajaja Ali baasi t'i la somɔgɔw ma Ali an tɛna na e ɲininka bilen i nana musique la cogo di parce que le maestro le grand général maxi vacances kuma ni sisan tɛ kelen dɛ non ni sisan tɛ kelen alhamdulillah Balodi e ka dɔnkili depuis k'a daminɛ an bɛ ka maxi fɔ Jeme t'a yɛrɛ fɔ ninnu na mɔgɔw b'a ye i ye wajulikɛla de i ye zikiridala de ye wa ou bien i ka genre ye jumɛn de ye fo wala bon ni kɔni question in bɛ poser plateau bɛɛ lajɛlen kan mais i tɛ se k'i da bolo bila aw da la sinon ne tun bɛ n bolo bila aw da la pour que aw kana nin question in poser vraiment parce que a question posera ka caya kojugu quoi mais baasi t'a la c'est bien c'est-à-dire aw ta ye pour que aw ka bɔ an ka kow de kalama an ka bɔ fili la ani minnu fana bɛ k'an filɛ an ka essayer ka an ka ko version yɛrɛ d'u ma bon n delila k'a fɔ aw ka plateau kelen in kan yan pour que ka kuma surunya ni ne kɔni ye ne ka musique sigilen don reggae de kan mais ni e ye ne kanu ka ne kɛ zikiridana ye ne jɛra n'a ye ni ye ne kanu ka ne kɛ artiste ye ne jɛra n'a ye ni mɔgɔ bɛ yan min ye n kanu ni a ka faamuya cogoya ye ne bɛ jɛ ni a ye parce que ni ne tɔgɔ yɛrɛ daminɛ la ye général a bɛ fɛn caman demander je suis général tu es général est-ce que i bɛ k'a faamu mais n ka musique yɛrɛ sigilen don min kan o ye reggae de ye mais parce que mɔgɔ caman b'a fɔ ko n bɛ zikiri da parce que o b'a ye n bɛ dɔnkili mun da a bɛ mɔgɔ bilasira donc o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ ko tigɛndiya fana ye zikiridana de ye an m'o question o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ ko Musangare fana ye zikiridana de ye bon zikiri n'an y'a faamuya dans le bon sens an b'a fɔ aw yɛrɛ a bɛ conseil de di mɔgɔw ma n'i yɛrɛ y'i ka dɔnkiliw ta k'a lajɛ tu vois que tellement que conseil b'a kɔnɔ a bɛ mɔgɔw bilasira o kama an fɔ ko zikirida parce que on a tendance à voir que zikiridalaw b'o de kɛ fɔ mɔgɔw ye quoi voilà parce que zikiri kɔrɔ yɛrɛ anw yɛrɛ de tɛ zikiri kɔrɔ dɔn donc n'an m'a kɔrɔ dɔn dɔrɔn kuma bɛɛ i b'a ye an bɛ ɲagami ok voilà donc komi an ye nin kuma mais an ka nin kɛ ka tɛmɛ quoi a jaabi y'a faamuna faamuyali sɔrɔla la Balodi ko lui il est général a b'a bɛɛ kɛ reggae an bɛ taa n'o ye mais Balodi n'i y'i ka album ta k'a lajɛ k'i ka dɔnkiliw titre ta k'a lajɛ tu vois que c'est un peu fort i bɛ titre i ka inspiration yɛrɛ bɛ sɔrɔ cogo di i ka titre bon sɔrɔ cogoya caman bɛ ne ka inspiration na sɔrɔ cogoya caman b'a la an filɛ baro min na ne bɛ se ka inspirer an filɛ baro min na nin yɔrɔ an bɛ ka baro min kɛ nin ye normalement an bɛ ka fɛn mun kɛ a bɛɛ ye dɔnkili de ye bon mɔgɔ mun bɛ yan ani mɔgɔ mun an kanubaga mun bɛ yan bon a bɛɛ bɛ se ka kɛ dɔnkili ye bon ani inspiration tayɔrɔ wɛrɛ b'an na min t'o fana ye donc n y'a surumani de d'i ma dɔrɔn pour que i k'a faamu faamuyali sɔrɔ la voilà Balodi n bɛ fɛ ka question mun fana poser est-ce que i ye tournée kɛ national et international n ye tournée kɛ national bon n ye tournée kɛ oui n bɛ se k'a fɔ n danna farafinna yan n ma taa tubabu la o bɔra e yɛrɛ la bon a yɔrɔ dɔw bɛ yen o dɔw bɔra n na a dɔw bɛ yen a ma bɔ n na a ma diya e yɛrɛ ye a dɔw awɔ an ka to a dɔw ma parce que ne tɛ taa yen diya ye kama quoi ne bɛ taa n kanubagaw la nisɔndiyali de kama ok voilà donc i b'a faamu dakuruya kelen mais Balodi ni ne y'a faamuya ni an lamɛnbagaw m'a faamuya c'est bon n bɛ ka min f'i ɲɛna nin ne tɛ taa yen diya ye kama
ne kanubaga mun bɛ ne bɛ sɔn ka taa olu diya ye de kama. D'accord. Balodi an bɛ fɛ ka dɔ artiste yɛrɛ ka rôle ye jumɛn ye jamana kɔnɔna na? Bon artiste ka rôle ye fɛn caman ye jamana kɔnɔ ka jamana ɲɛmaaw dɛsɛlen don minnu na an ka société kɔnɔ artiste bɛ fara u kan k'o dilan o kelen c'est-à-dire i bɛ taa sɔrɔ furu dɔ bɛ yen a bɛ yoboyaba cogo dɔ la artiste dɔ ka dɔnkili sababuya la hali ni o muso n'o cɛ n'o artiste ma ɲɔgɔn ye o artiste ka kumakan kama o furu bɛ se ka dilan bon dɔw bɛ yen o yɛrɛ tɛ silamɛya yɛrɛ fɛ dɔw bɛ yen o tɛ chrétien yɛrɛ fɛ dɔw bɛ yen o la faamuyalen yɛrɛ tɛ mais artiste bɛ se ka nin bɛɛ yira artiste bɛ se ka mɔgɔ bila nin sira bɛɛ kan ka hakili ɲuman d'i ma donc o la artiste jɔda ka bon kosɛbɛ jamana kɔnɔ faso jɔli la voilà ok faamuyali sɔrɔ o la Umu Kuyate naamu a bɛ cogo di a tɛ cogo la Umu naamu an bɛ fɛ k'e ɲininka ɲininkali min na e ka projet ye jumɛn ye dans les jours à venir projet jumɛn de b'e bolo tiɲɛna projet minnu bɛ ne bolo dɔrɔn musique ka ɲɛtaga awɔ o ɲɛɲininiw de bɛ ne bolo musique bɛ se ka avancer cogo min na Mali musique bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na o projet de bɛ ne bolo o projet de b'e bolo ani jinɛ tama parce que Umu an bɛ don min na ko bi réseau sanfɛla la jinɛ fɛn ninnu de ka ca jinɛ dɔnkilida fɛn ninnu de ka ca bɛɛ b'a kɛ tan maintenant on ɲɛ b'a la fana jinɛtigiw yɛrɛ damaw fana man di parce que ko in kɛlen don secteur ko de ye e yɛrɛ bɛ se ka jumɛn fɔ o kan parce que e ko k'e ye jinɛ dɔnkilidala de ye e bɛ se ka dɔnkili da e bɛ kɛ sababu ye ka ninnu fara ɲɔgɔn kan parce que ne bolo fɛn kelen de don bɛɛ bɛ fɛn kelen de nɔfɛ o ye tiɲɛ bon yɔrɔ min ye jinɛtigiw ka kɛlɛ ni fɛnw ye o yɔrɔ ne t'o dɔn mais n kɔni bɛna fɛn min f'i ɲɛna diɲɛ baara o baara fadenya b'a la awɔ diɲɛ ala ko min filɛ nin ye n'i taara misiri kɔnɔ i bɛ taa fadenya sɔrɔ yen nɔ donc o yɔrɔ ta ne tɛ se ka kuma foyi fɔ o yɔrɔ la i bɛ ka faamuya bon i kɔni n ɲininka ko jinɛ dɔn ko si minnu bɛ kɛ o fɛnɛ n bɛna jinɛ karamɔgɔ dɔ sama ka na a b'a n'a bɛɛ ɲɛf'i ɲɛna yan ayi parce que an bɛɛ b'a kɛ e nɔfɛ an bɛɛ b'a kɛ e nɔfɛ donc i b'o o ɲɛfɔ an ye kosɛbɛ i da don o la i k'o walawala an ye bon ne tɛ caman dɔw la nka parce que ne dɔnkilidala dɔrɔn de o jinɛtigiw bɛ yen dɔnkilidala tɛ dɔrɔn ye dɛ awɔ mais jinɛko yɔrɔ la ne bɛ jinɛ dɔnkili dɔrɔn de da donc jinɛtigiw yɛrɛ bɛ yen nɔ awɔ ne tɛ jinɛtigi o awɔ a capella dɔ ta an ka taa n'o ye yanni an ka yɛlɛma ok bamanan dɔnkili wa jinɛ dɔnkili ne kɔni tun bɛ fɛ fana général comme général lui est général a bɛ se k'a bɛɛ kɛ i mana fɛn cogo cogo a b'a improviser donc n bɛ fɛ a ka acapella de kɛ sisan ok u tɛ se foyi la ni nkalonmatigɛ tɛ alaw to la yebalu fɔlaw nɛnɛw don alaw ka to la mɔgɔ lankolon u mana nɛni ne tɛ kuma u mana dɔgɔya n ko mana kɔrɔfɔ ne tɛ kuma u mana dɔgɔya ne tɛna fɛn fɔ kɛlɛ o kɛlɛ bɛ diɲɛ in na sanuko kɛlɛ don kɛlɛ o kɛlɛ bɛ diɲɛ in na nafoloko kɛlɛ don kɛlɛ o kɛlɛ bɛ diɲɛ in na ye ko kɛlɛ o duba man di namo generali baba namo ɲɛ dɔɔni ye ko kɛlɛ bamandi n ba Umu Joli ye ko kɛlɛ bamandi tiɲɛ don i mana fɛn fɛn kɛ diɲɛ dugumakolo sanfɛ n kalenna ala la o bɛ digi dɔ la o ye tiɲɛ hali ni ɲɛ bɛrɛ bɔ dɔ la i jogo kan n kalenna ala la u na dɔ sɔrɔ k'a f'i ye tiɲɛ don hali ni ye mɔgɔ sɔn i kunna wari la Umu n kalenna ala la u na dɔ sɔrɔ k'a f'i ye tiɲɛ don sa hali ni ye mɔgɔ dilan a dilan cogoya ɲuman na a bɛ lafiya cogo min na n kalenna ala la a bɛ dɔ f'i kɔ tiɲɛ don ne b'i bila nin yɔrɔnin in na bari i bɛ n'i ka ko cogoya don Umu Joli madame Balodi parce que ne muso ye Umu ye merci a diyara kuma tɛ kɛ awɔ
Ok, Balodi. Balodi, mais avec femme, ça veut dire que Balodi peut jouer sur tous les plans, sur tous les plateaux. Au redo quoi, c'est pas que ni parce que bébé doit ni féminine. Ni na fasa ne be introduire dîner fena au fanama no quoi. Avec image fallait. Ne ka musique te. Avec image fallait. Par exemple, wale nyuma no ga boliga foi mandi alaye chogo bokari ika foli fle. Assalamu alaikum. Meleka assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Dîner assalamu alaikum. Ima fama. Bon kuma de mai anti dolu domaine a fois dongli là parce que a fois dongli là c'est-à-dire a capellan donner ça c'est-à-dire me fera mi fo ne ima mana plateau kan kana pour que kana jinego kuma fo non mana plateau kan kana ala ko kuma fo a famna ala me ganya kusere ntaro ni be ga kuma infam kusere mana plateau kan nin dɔwɛrɛ nana plateau kɛ parce que n ye artiste de ye voilà i bɛna n ɲininka o de la donc n nana n'o hakilina de ye n nana n'o miiriya de ye hakili la mais ni fɛn wɛrɛ nana kɔnɔ min ni n t'o domaine kɔnɔ n tɛ se ka jaabi di e ma o la quoi parce que ni n ko n bɛ jaabi di e ma ni e ma maloya ne de bɛ maloya parce que ni ne ma se k'o jaabi ka ɲɛ kosɛbɛ a na fɔ ko parce que anw hali n'an ma kɛ tɔgɔtigiba ye an kɔni ye dɔɔnin sɔrɔ a ye tɔgɔtigi voilà a na fɔ ko an nana plateau kan an ma se ka kuma yɛrɛ donc ne tɛ fɛ an ka taa o sira fɛ a ka di ne ye n ka kuma k'e la convaincu ka n yɛrɛ la convaincu ka Umu la convaincu mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ ka c'est à dire an layɛ u fana ka la convaincu mais n'i nana jinɛko di ne ma ko ne ka kuma o la ayi i tɛna kuma jinɛko kan non misali de don ok n y'a faamuya ni nana ala ko fana di ne ma ko ne ka kuma o la ne t'o ɲɛdɔn c'est vrai ne bɛ n ka artisiya de ɲɛdɔn ne ye artiste de ye bien vrai que ni a y'o Umu y'o fɔ a ko ko ale tɛ jinɛtigi ye a y'a walawala mais ale kɔni y'a dɔnkili da ala y'a sababu bɔ a la a y'a tɔgɔ sɔrɔ i y'a faamu comme c'est par exemple a fɔra k'e fana ye zikiridala ye i bɔra k'a walawala ne tɛ zikiridala ye ne t'o ye dɛ o kuma yɛrɛ tɛ fɔ ne ye yɛrɛ c'est même chose quoi a t'o kuma na dɛ n t'o ye ne t'o fansi yɛrɛ voilà o n'a cogoyaw de don quoi a bɛ faamuya i y'a ye Balodi a tɛ b'a fɔ ko zikiri man ɲi dɛ n y'a faamuya awɔ a faamuyala o voilà parce que il faut que n ka fɛn parce que i b'a dɔn n'i ma a walawala ka ɲɛ dɔw bɛ na nin yɔrɔnin ta dɔrɔn k'a bila ka coller ka i bila fɛn dɔw la tiɲɛ don o b'a kɛ direct tɛ i m'a faamu c'est à dire zikirida ka ɲi o ka ɲi dan ye mais n ka musique sigilen don min kan zikiri tɛ reggae don a faamuyala voilà j'espère que kuma faamuna a faamuyala voilà Balodi tɛ zikiridala ye c'est un reggae man voilà mais Balodi pour que n k'o de don voilà ok Balodi n bɛ fɛ sisan i ka dɔnkili kura ninnu na i ka acapella dɔ k'an ye walasa an ka nin jɛngɛta yɛrɛ fɔ ko an ka nin fɛn fara ɲɔgɔn kan an ka leçon tout ça la quoi Fatoma jarabi man ko b'i bolo Batoma jarabi man ko b'i bolo Mamana jarabi kaban ko b'i bolo a kana jigi masi la ko b'i bolo Batoma jarabi man ko b'i bolo Fatoma jarabi man ko b'i bolo Fasan jarabi bi ma bila ko caman na ni jarabi la kaban ko b'i bolo Fatoma jarabi man ko b'i bolo Batoma jarabi man ko b'i bolo Fatoma jarabi man Batoma jarabi man ko b'i bolo Fasan jarabi bi ma bila ko caman na ni jarabi la kaban ko b'i bolo ni jarabi la muso ɲuman na ko b'i bolo cɛ ɲuman na ko b'i bolo mobili ɲuman na ko b'i bolo du ɲumanw na ko b'i bolo Batoma jarabi man ko b'i bolo Batoma jarabi man ko b'i bolo ni jarabi la dɔlɔ baara la ko b'i bolo Habibi la tanga la ko b'i bolo ni jarabi la dɔrɔ k'u la ko b'i bolo a bɛ fadu i la ko b'i bolo Batoma jarabi man ko b'i bolo Batoma jarabi man ko b'i bolo Fasan jarabi bi ma bila ko caman na ni jarabi la kaban ko b'i bolo bi ta kun ye nin ye ka fɔ aw ye Ala k'an bɛɛ bɛn waati wɛrɛ na émission ni dun ma ban fɔlɔ dɛ Balodi e ka projet ye jumɛn ye projet caman bɛ Balodi bolo i b'a fɔ i yɛrɛ sera an ka studio la wa studio in bonyara kosɛbɛ sisan an bɛɛ bɛ se ka produire sisan kɔni diɲɛ bɛɛ de bɛ se ka produire sisan yɔrɔ o tɛ Mali dɔrɔn ye dɛ o tɛ Mali dɔrɔn ye voilà
bon an ka baro in kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn takini ni mun kɛ a b'a faamu dɔrɔn Awɔ. n'i ko plateau dɔrɔn nin dɔrɔn de don Oui. plateau yɛrɛ ye nin de ye bon i bɛ taa sɔrɔ an si diminen tɛ mais an b'a essayer ka walawalaliw kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o de don quoi bon projet mun bɛ n bolo a caman de don studio bɛ n bolo n bɛ ka fɛn caman kɛ bon sisan yɛrɛ an bɛ fɛ ka label ko yɛrɛ de an b'o ko de la an ye caméra an bɛ ka fɛn caman komi ni fɛn dɔw bɛ yen ni i m'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ farati bɛ a kuma la quoi parce que n'a nana mɛn a ma kɛ dɔw bɛ se ka i kɛ nkalontigɛla ye voilà donc komi e yɛrɛ taara studio kɔnɔ o kɔni o kɛra bon projet caman bɛ yen an t'a fɔ ten an ka to ten cogoya la an ka to o cogoya la voilà dɔnkili duman caman bɛ yen dɔnkili duman caman o caman bɛ yen n ye dɔw yɛrɛ bila mɔgɔw n ka YouTube kan sisan ni jarabi bɛ yen sabali bɛ yen ni an ka patron wura 12 ni fɛn dɔ k'a la bon ani b'a dɔn an ka patron ba an ka karamɔgɔba Sufi Bilal n y'a fasa bɔ n y'a kanu ka Mali karamɔgɔ in bɛɛ fasa da ok o bɛ projet la o bɛ n ka projet la n y'o kanu de n ye mɔgɔ 2 ta kɛ fɔlɔ Sufi Bilal n y'a ta kɛ Aidara ta n y'o kɛ n ma si bila fɔlɔ mais n bɛna Aidara Sufi Bilal ni Aidara ta de bila tile 2 in na bon n bɛ k'o kɛ kun min kama a bɛ kelenya de yira a bɛ kelenya de ko fɔ i y'a faamu hali dɔɔni an bɛna se jinɛtigi ɲumanw fana ma tɛ wa parce que Mali mago bɛ nin de la an bɛ don min na i ko bi a mago tɛ an ka fɔ ɲɔgɔn kɔ Mali mago t'o la Mali mago bɛ min na bi dɔrɔn i t'a kɛ surtout aw artistes bɛ se ka caman ba de kɛ o la anw de bɛ se ka caman kɛ o la mais anw yɛrɛ tolen n'o nataw la basic ko nataw e yɛrɛ bɛ se ka ladilikan jumɛn di o yɔrɔ la bon ne bɛ ladilikan min di o la dɔrɔn o ladilikan ye aw yɛrɛ de ta ye bon peut-être kuma in tɛ e yɛrɛ nɔfɛ mais misaliya de don quoi i y'a faamu c'est un exemple bon ni y'aw ka plateau la ye sisan pour que bi aw ka plateau in a ka vie a ka j'aime ni vie caman sɔrɔ f'a ka manamanakan fɔnaw wele a dɔ la non n bɛ ka misaliya de d'i ma quoi e tu b'a faamu f'i ka manamanakan fɔlaw wele denmisɛnninw bɛ manamanakan minnu fɛ bi f'i k'olu mɔgɔw wele ka na donc n'i m'olu wele ka na pour que k'olu fana fɛ i ka plateau kan e t'i ye donc Mali tolen de o de la ou bien ni chaîne kan dɔrɔn ka kɛlɛba wuli voilà ou bien ka mɔgɔw wele ka na ka artistes kun kari ɲɔgɔn na i y'a faamu bon n'i ye jateminɛ Mali la a tolen de o de la i y'a faamu c'est à dire maa si tɛ yen Mali in kɔnɔ yan min yɛrɛ b'a place la c'est à dire jeli t'a place la artiste t'a place la karamɔgɔ t'a place la anw yɛrɛ t'an place la muso t'a place la cɛ t'a place la donc mais mun de kɛlen don k'o kɛ voilà question belebeleba mun de kɛlen don k'a kɛ donc o la fo mɔgɔw ka segin hakili de ma fo mɔgɔw ka segin hakili de ma parce que ala ma hakili di an ka bila an poche kɔnɔ ten k'a kɛ bɔrɔ kɔnɔ fɛn ye ten a ma dabɔ o kama hakili dira fɛn dɔ de kama min y'an ni nanzaraw bɔ ɲɔgɔn ma o ye nin yɔrɔ dɔrɔn de ye olu sera ka hakili de kɛ ka ko caman kɛ i m'a ye u ye pankurun dilan cogoya min na mais anw fɛ bamanankan tun bɛ wele pankurun mais anw sera k'a mun dilan fosi voilà pankurun nanzaraw y'o dilan u y'a dilan ni hakili de ye donc il faut que an ka hakili jagabɔ an ka segin kosɛbɛ teliya la an t'a fɔ an ka segin kɔrɔlenw ma mais an ka hakili jagabɔ kosɛbɛ parce que sira dɔ bɛ yen n'i y'a minɛ a kɔlɔlɔ de b'a la bon n'i y'i yɛrɛ ye a kɔlɔlɔ kɔnɔ dɔrɔn da la k'a fɔ ko i ye sira dɔ de bila donc i ye sira min bila i bɛ teliya joona ka segin donc ka sira tilelen minɛ sisan n'o kɛra i bɛ résultat ɲɛnama sɔrɔ voilà kuma in cayara dɛ mais faamuya b'a kɔnɔ faamuya b'a kɔnɔna na awɔ voilà ni an y'a walawala a ka ɲi bon a kɛ to b'o la sɔrɔ a la faamuyali sɔrɔla a la kosɛbɛ faamuyali sɔrɔla a la an balima Mali kunnafoni lajɛbagaw a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni TV kan Général Balodi ni Umu Kuyate de b'an bolo yan tiɲɛ don e yɛrɛ bolo artiste jɔyɔrɔ ye jumɛn ye jamana kɔnɔna na donc ne kɔrɔkɛ e yɛrɛ bolo jeliw je veux dire
awɔ jeliw ni artistes bon o fɛnɛ kuma fila ye sisan parce que jeli voilà ni ko jeliw voilà jeli jɔdaba de bɛ jamana fɛn bɛɛ lajɛlen na i y'a faamuya jeli jɔda kan ka kɛ min ye o de ye ka kɛlɛ ban mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka furuw dilan ka balimayaw dilan jeli jɔda ka ca jeli kan ka ko minnu kɛ a bɛɛ ye adamadenw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ mais bi o tɛ ka kɛ awɔ o tɛ ka kɛ parce que jeliya tiɲɛna fadenya cayara ɲɛgoya cayara i n'a fɔ bɛɛ ti mɔgɔ si t'a place la bilen awɔ mɔgɔ si t'i yɛrɛ place dɔn ne kan ka jɔ nin jɔyɔrɔ de la yɔrɔ hali n'i kɛra dutigi ye f'i k'i jɔyɔrɔ dɔn n'i kɛra furumuso ye f'i k'i jɔyɔrɔ dɔn bon jeliya fɛnɛ ye jɔyɔrɔ dɔn de o de tilala an na awɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw y'a kɛ cogo min na o sira t'an bolo bɛɛ ko ne de ka kɛ tɔgɔtigi ye ne de ka ye ne de ka fɔ awɔ ne de ka bila sanfɛ ɲuman tɛ kɛ o bɛɛ bɛ ɲɛfɛla ɲini na ni bɛɛ ɲɛfɛla ɲini n'a serela dɔrɔn a ye segin kɔfɛ donc bɛɛ ko fo n ka taa sisan n ka taa diyagoya la donc a tɛ ɲɛɲini ka faamu sinon jeliya jɔda kan ka kɛ fɛn min ye dɔrɔn ka jamana fila kalan n'u bɛ kɛlɛ la ka jatigi fila kalan aw jelidamaw yɛrɛ ka ɲɔgɔn minɛ parce que n'i y'a mɛn i b'a fɔ hali jatigi ɲɛna a ye bɛn a ye don da kelen fɛ aw ka bɔ da kelen fɛ o y'a sɔrɔ jatigi yɛrɛ ɲɛ b'aw la aw bɛ ka kan kelen fɔ donc a bɛ ten tɔ de voilà faamuyali sɔrɔla o la Fanu a y'a mɛn comme an bɛ ka se émission kuncɛyɔrɔ la an y'a fɔ a ye cogo min Umu ni général de b'an bolo général an bɛ fɛ ka conseil i bɛna conseil min di ani folikan minnu b'i bolo k'i lase jama sanuman in ma i ka faamu bon ni ko n ka conseil di tugun o kɔrɔ ko n ka segin kɔ tuguni parce que n y'a di ka juste salutation quoi ok d'accord donc o la an bɛ bɛɛ fo aw yɛrɛ ka télé Mali kunnafoni TV kanubaga bɛɛ fo vraiment ka dugawu don aw yɛrɛ min y'an wele ka na aw ka plateau kan danti aw yɛrɛ la an b'aw fo kosɛbɛ kosɛbɛ aw bɛ ka min ɲini aw bɛ fɛ ka se yɔrɔ min na ala k'aw se amina yarabi aw bɛ ka min ɲini aw bɛ fɛ ka se yɔrɔ min na ala k'aw se amina yarabi bon ka kanubaga bɛɛ lajɛlen fo voilà merci ko fo dɔnkilinin kɔnɔna na quoi d'accord o ka d'an ye dɛ Ivoire o de ka d'aw ye voilà a bɛ se ka kɛ min na dɔnkilinin min da ye a bɛ se ka kɛ dɔnkilinin man di tulo la mais tiɲɛ tɛ mɔgɔ tɛ se k'o fɔ ne ye mais tiɲɛ tɛ mɔgɔ tɛ se k'o fɔ n ye ni donna an ka misiriw kɔnɔ a falen don an ka silamɛw de la ni donna an ka églisew kɔnɔ a falen don an ka cɛkɔrɔbaw de la olu denw de bɛ boîte sodaw la olu denw de bɛ sungurubayaw la olu denw de bɛ dɔlɔminbaw la a bɛ se ka kɛ nin dɔnkilinin man di tulo la a bɛ se ka kɛ nin dɔnkilinin man di tulo la mais tiɲɛ tɛ e tɛ se k'o fɔ ne ye mais tiɲɛ tɛ olu tɛ se k'o fɔ ne ye mais tiɲɛ tɛ aw tɛ se k'o fɔ ne ye non maa si tɛ se k'o fɔ ne ye a bɛ se ka kɛ dɔnkilinin man di tulo la a bɛ se ka kɛ dɔnkilinin man di tulo la voilà. Merci Umu. Namu. I ka folikanw di an ka. Ok folikan min bɛ ne bolo ne ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ko Mali kunnafoni TV n ka foli b'a bɛɛ lajɛlen a filɛbaga n'a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen n'i y'a mɛn ko artiste n'i y'a mɛn aw bɛ n'aw sigi k'an invité mɔgɔ dɔ de bɛ k'an lajɛ n b'a ɲini ala fɛ ala ka sankɔrɔta di téléso in ma n t'a dɔn awɔ téléso in ma halisa ala ka sankɔrɔta d'a ma yarabi yan ma aw yɛrɛ bɛ fɛ ka se yɔrɔ min na ala k'aw tɛmɛ yen ala ka n'aw jugu ta ɲanga ala ka na jugu sa aw la merci an kana taa ten dɛ fana bɛ dɔ kɛ dɛ halisa awɔ ok ɲɔgɔndan de kɛra ye ɲɔgɔndan de kɛra ye ɲɔgɔnnada ɲɔgɔn kɛra tɛ i ma ni ɲɔgɔndanw da don o don i bɛ kuma kura mɛn ɲɔgɔndan de kɛra ye i ma ni fadenw da don o don i bɛ ko kura ye ɲɔgɔndan de kɛra ye i ma ni baaraɲɔgɔnw da
don don i bɛ kuma kura mɛn ɲɔgɔn na dan de kana ye sani ka kɛ fadenya ye i tɛ dege ko ka jɛ la yese i ka bɔ nɔgɔ la. An balima Mali kunnafoni lajɛbagaw an bɔra ka balodi général balodi lamɛn ale ni Umu Kuyate olu de tun bɛ an ka émission kɛnɛ kan n'o ye sigidolo ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka se d'u ma u ka se k'u ka projet bɛɛ lajɛlen réaliser an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Merci.